Ela mai baga jakulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juillet kalo tile fɔlɔ ka taa se karidenw ma juillet kalo tile 6 dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 9 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 15 la doloba min nɔrɔ barikalen don o de ye kalo ye kalo ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ wulikajɔw ale ni kunkɔrɔta minnu bɛ aw ye gɛlɛya bɛ se ka don olu kow la aw bɛna sɔrɔw ɲini cogoya minnu na gɛlɛya bɛ don olu la a bɛna ye dibi bɛ aw ka sira kan n'aw bɛ se aw ka basigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o de bɛna se ka kɛ sababu ye ka wasaw lase aw ma n'o tɛ ni aw wulila cogo cogo i bɛna ye sumaya walew olu bɛna don aw ka ko la fariganw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka kɛ jateminɛlikɛla ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ wa jamana yɔrɔw la ale ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka se aw ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ aw kumakan o bɛ se ka kɛ tasuma ye ka aw yɛrɛ minɛ a ka se aw ka ko kɛcogo la ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'aw bɛ se a y'aw ka ko nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ min bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na se mai kalo tile 20 ma n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu de barikalen don aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛna ko kɛ aw ka se k'aw ka jateminɛw k'olu banba ka bɛn ni dɔgɔkun laban daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo o bɛna don aw fɛ yen nɔ o bɛna tile 2 kɛ aw fɛ yen ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ ye o bɛna se ka aw ka wulikajɔw ale ni aw ka ko aw ka laɲiniw sabatili ko fɔ nka aw ka se ka aw kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ marsi ale ni an bɛna ye k'a fɔ venus o de bɛ aw mara nka an bɛna ye k'a fɔ marsi o bɛna don aw ka so kɔnɔ o bɛ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka so kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ faratima ko bɛ yen nɔ aw kana don la n'o tɛ a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ka aw bolo da kamasɔrɔ ni dolo in bɛ aw opposé a bɛ lagosi walew a bɛ se ka kasaraw k'olu lafɔ k'olu fɔ aw ka dɔgɔkun kibaruya la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw tɛmɛna dɔrɔn aw ka se ka hakili sigi ka se k'aw ka ko jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ aw bɛ don ko la ka se k'a jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ n'o tɛ ni aw faratila dɔrɔn i bɛna ye aw m'a dabɔ ko min kama a bɛ se ka wuli ka kɛ o ye o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw kana mɔgɔ bolofɛnw singa kasara bɛ se ka don aw ka nafolow la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye ni aw bɛ ko kɛ i bɛna ye aw bɛna dɔgɔkun ta ni fanga ye cogo cogo nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la basigiw olu bɛna don aw ka ko la ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la an bɛna ye aw ka dolo aw maralen don Mercure de fɛ an dun bɛna ye tuguni Jupiter o fana bɛna don aw ka so kɔnɔ ka nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛ aw ka farati aw fana man kan aw farati kamasɔrɔ ni dolo in fana bɛ ye ni dolo in ni aw ka dolo bɛ ɲɔgɔn juguya la aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ɲumankɛtɔ o fana bɛ se ka kɛ aw bɛ se ka juguman sɔrɔ o siraw fɛ jigiya siraw ni dolo in fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka basigibaliya don olu la nka i bɛna ye k'a fɔ basigi min bɛ aw ye sɔrɔ basigi tɛ kamasɔrɔ aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman de bɛ se ka na fɔ aw ye nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la Jupiter min bɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye garisɛgɛ minnu n'aw ni dalen don aw kan
ka se ka garisɛgɛ ninnu kumaniya aw ma ale ni jigiya wale minnu bɛ n'aw ni dalen don a kan ka se ka olu kumaniya aw ma. Jupiter bɛ aw opposé aw ka se aw ka ko kɛcogo la n'o tɛ aw ka ko fitinin a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ ko juguman ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw. Kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni wulikajɔw olu bɛ aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. An bɛna ye k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw fɛlen don. Aw bɛna ko minnu kɛ aw bɛna aw bolo don ko la mɔgɔw bɛna se ka aw ka baara ɲumanw k'olu tanu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ samedi ale ni dimanche don wasaw ale ni kunkɔrɔtaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. O de la i bɛna ye k'a fɔ aw bɛ ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka cɛsiri dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Kamasɔrɔ laɲiniw hali n'u ma se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka aw jigi da aw ka baarakɛlenw olu tɔnɔ kan. Mɔgɔw aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Venus o min bɛ kanu ko fɔ o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O de la aw bɛ ko la aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu na fɔ aw ye wa garisɛgɛw aw na se ka olu fana sɔrɔ. Kumakan minnu bɛna na aw la nisɔndiya kɛnɛya siraw fana olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Wa aw bɛna tanu fana k'a sababu kɛ aw ka baarakɛlenw ye ale ni aw ka baara kɔrɔkɛlenw aw bɛna se ka tanu olu siraw fɛ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw. Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kosɛbɛ. Kamasɔrɔ aw kumakanw olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Aw yɛrɛ dalakanw olu na se ka wasa caman de lase aw ma. Wa jateminɛ minnu ni aw bɛna kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o jateminɛ ninnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔtaw ale ni yɛlɛma kuraw k'olu don aw ka wulikajɔ kow la. Kamasɔrɔ Mercure ale min bɛ hakili ko fɔ ale min bɛ kuma ko fɔ o sigilen don aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na. O b'a yira k'a fɔ aw kana jɔ aw dalakanw na. Aw dalakanw bɛ se ka wasaw lase aw ma cogoya min na wa o bɛ se ka tiɲɛni kɛ aw kun ten. O b'a yira aw bɛ ko kɛ aw ka hakilina ɲumanw aw ka se ka olu miiri ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma walima ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw ma. Wa aw bɛ kuma minnu bɔ aw da aw kana jɔ kumakan ninnu na. Olu bɛ se ka aw se yɔrɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ma segin n'a ye aw bɛ se ka se yɔrɔ minnu na. O b'a yira k'a fɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Aw kana aw man kun. Aw ye jateminɛw caman kɛ aw ka jateminɛw olu bɛ jaabi ɲuman de di aw ma. Wa a bɛ kumakan minnu fana fɔ olu bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛw lase aw ma. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw. Samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka ko la kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ sɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka hakili to sɔrɔ ninnu kɛcogoya la. Kamasɔrɔ aw hakili bɛ sɔrɔ kura minnu na don nataw kɔnɔna na sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. Bilankɔrɔ min bɛ aw kɔrɔ aw y'a hakili to o la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa ale ni kunkɔrɔta lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na. N'o tɛ dontaw olu fanga ka dɔgɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ye dɔgɔkun tɛmɛ cogoya min na i bɛna ye aw ka dɔgɔkun bɛna tɛmɛ aw bolo o cogoya kelen de la. Yɛlɛmabaliyaw dontaw olu fanga de ka dɔgɔ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Wa ka jateminɛw olu fana fanga ka bon olu fana bɛ se ka wasaw ale ni kunkɔrɔta lase aw ma. Aw kana saliya kamasɔrɔ sababu bɛ se ka na a la aw bɛ se ka saliya walima aw b'a bolo fila jigin aw ka baaraw la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka gɛlɛya tɔ k'olu juguya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw. Balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw basigi aw ka mɔgɔw jateminɛ aw ni mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na aw ka se ka se aw dusuw la. Wa mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu caman kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'aw ko aw bɛ dusu kɛ k'a ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. Layidukan siraw layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ olu kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma. Ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la
aw ka aw muɲu aw bɛ fɛ k'aw ka ko sɛbɛlama minnu kɛ aw k'olu kɛ ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun in si dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Scorpion dibisodenw Scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka miiri caman de kɛ aw bɛna miiri o miiri kɛ aw bɛna sira o sira ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye o ni sababa tɛna bɛn o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka se ka ku ni aw yɛrɛ aw kana nata nataw olu bɛ se ka aw se degun ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la aw ka se ka jateminɛw caman de kɛ don nataw kɔnɔna na a bɛna se ka ko minnu boloda ka bɛn ni don nataw ye a ka se ka olu fɛlɛ tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a hakili bɛ jigiya min na ale ni garisɛgɛ minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu la kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma aw k'a kɔlɔsi faratima yɔrɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dibidibima yɔrɔw kamasɔrɔ bingani walew olu fana bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw ale ni kɛlɛw olu de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko ko tɛ aw ɲɛsira la aw kana aw da don o la wa n'i y'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ walikɛlaw ale ni walikungow olu caman de ɲɛsinnen don aw ma o de bɛ se ka aw bila degun kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni o dun kɛla i bɛna ye a ko bɛ se ka taa ka aw bolo da mankanw bɛ aw kun kan nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka se ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o tɛ ni aw ye mankan sɔrɔ walima ni mankan tɛmɛna aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka taa ka aw yɛrɛ bolo da aw ma dabɔ min kama a bɛ se ka kɛ o ye garisɛgɛ siraw olu ma jɛ kamasɔrɔ bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan aw ka hakili to aw bolofɛnw na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ aw bolofɛnw bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛkɛli wale olu bɛ se ka don olu la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka lagosi walew olu caman de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna fɛn o fɛn de kɛ aw b'a fɛ ka tanu cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni i y'a jateminɛ aw ka baarakɛlenw olu bɛna se ka lagosi mɔgɔw fɛ aw yɛrɛ kunkolo olu man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun k'olu lase aw ma aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan k'olu bɛ se ka jɔ aw jigiya kɔrɔ olu bɛna caman bɛna fosi ka bɔ aw kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka ku ni aw yɛrɛ ye aw k'aw jigi da aw yɛrɛ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la aw hakili bɛ sɔrɔ minnu na aw bɛ se ka sɔrɔw aw b'aw jigi da olu kan ka bɛn ni don nataw ye kamasɔrɔ lagosiw olu nana aw ka ko caman de sumaya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ala deliw ale ni aw ka sarakaw olu bɛna se ka barika sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana ɲina aw yɛrɛ kɔ aw minnu bɛ yen nɔ ni aw bi ko dɔw ɲɛɲini na ka dɛsɛ aw tɛ ka sira sɔrɔ olu la aw bɛ se ka wuli nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka deliliw ale ni aw ka sarakaw aw bɛ se ka wasa sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ Pluton o bɛna nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ aw bolo mɔgɔ minnu ye dɔnnibagaw ye nin mɔgɔ nasugu ninnu na nin wagati in kɔnɔna na dɔnnifin baaraw olu bɛna se ka yiriwa di mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo mɔgɔ minnu bɛ dɔnni baaraw kɛ nin wagati in kɔnɔna na dɔnnifin baaraw olu bɛna yiriwa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolo ale ni ninnu ka sarakaw olu bɛna se ka minɛ nin wagati in kɔnɔna na degun min bɛ aw kan na aw dɛsɛlen don ni degun in dɛsɛlen don ka wuli ni aw wulila ka ko ɲɛɲini nin wagati in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kibaruya dumanw kibaruya nafamaw a bɛna se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
O de b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka wulikajɔ nafamaw a k'olu daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw mago bɛ jaabi ɲuman minnu na aw bɛna se ka olu sɔrɔ o wagati ninnu kɔnɔna na wa aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka bɛɛ lajɛlen ka hakili to i yɛrɛ la kamasɔrɔ n'i ye a jateminɛ bakuruba la i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu ma bakuruba jate la o de la i bɛna ye k'a fɔ an bɛ samiya kalo fɔlɔ fana na samiya kalo fɔlɔ tile 9 dafala ka bɛn bi ma i bɛna ye tuguni sanji minnu bɛna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kabapɛrɛnw olu b'a san kɔrɔ kaba megeriw olu b'a san kɔrɔ aw bɛna ko kɛ limɛrimafɛnw ale ni yelemafɛnw aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ a san fanba a i bɛna ye a mankanw bɛna na se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn ni aw b'a hakili to a la a bɛ se ka aw yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn ninnu ma cogoya min na n'o ye yelemafɛnw ye ale ni yiri kɔrɔlaw ale ni aparɛmafɛnw ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan ka se k'i ka ɲɛnamayaw dɔn i kan ka baara nasugu minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale ni i kan ka saraka minnu bɔ bana minnu bɛna na i sɔrɔ ka se ka kɔn ka wulikajɔ kɛ olu la donc i bɛ se ka an contacter an ka numéro la 73 35 28 89 an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi